بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، أرسله الله رحمة للعالمين وقدوة للعاملين ومحجة للسالكين وحجة على العباد أجمعين. قالوا تحب محمدا فأجبتهم إني بحب محمد أتعبد. أحببت فيه كرامتي وإرادتي وبراءتي من شر نار توقد، وتفاؤلي بين الأنام بأنني من أمة الشفيع فيه محمد صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية الأهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما ألافو كبركة مسميني فوليني بركة أكاكا واتبه أني لحلابه أنفلا لحلا دولاني أنبال ما سلمو نيا جتي من الشوينة ni neneyna ka sunogo tige ka fempe tige kana sigi keneka alo tala koso o ya ala barakada do kadaka antigina andankuna ni mami tigira idankuna ikanka alafu danson be uluma don kulu dana ala bato kama eke ka don ka fo idankunye ni ka tlatuni kana oke eni foli kaka ame masai fo ka wale nyimando ka dɛmɛ ɲin'a fɛ ka yafa ɲin'a fɛ ka tila ka deli a ka anw kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma ka da ka adamadenya yɛrɛ jugu de a ka an kisi ka bɔ an ka baara jugu tɔɔrɔ ma. ni ala ye jɔn min kada filibaga t'o la, ala k'an kada. n'a ye jɔn min fɛnɛ fili an balimaw kanabaga t'o la bilen dɛ. an b'a la deli ya Rabbi ala kana an fili. an bɛ seereya ko bato fɛn si tɛ tiɲɛna min ni batoli ka kan ko n'a kɛra ni masa taala ye kelen ye. ka seereya k'a fɔ an kuntigi Muhamadu ala taala ka jɔn do, ala ka cidien do, nka ala ka danfɛnw na belebeleba do dɛ. ala ye danfɛn min bonya diɲɛ kɔnɔ k'a bonya lahara, ka diɲɛ ni lahara bonya k'o fɛnɛ d'a ma tuguni. an b'a la deli a ka kisi n'a ka nɛɛma a k'o caya kan. o la an balimaw, an bɛ sigi min na ala k'a kɛ hinɛ sigi ye. n'an farala ala k'an bɛɛ tanga. nka masa taala ko aw minnu k'aw dara ala la, aw minnu dara ala la a ye sira ala ɲɛ. ala ye siranya yɛrɛ yɛrɛ la. an seko dama yira, an kana to saya ka s'a ma abada fo k'a sɔrɔ an ye silamɛ ye. a bɛ fɔ o de ma ko laban ko ɲuman.
ne sara ka sɔrɔ nafolo caman bɛ bolo nin tɛ laban ko ɲuman ye ne sara ka sɔrɔ ne de ye masa ye o tɛ laban ko ɲuman ye ne sara ka sɔrɔ ne ɲɔgɔnna dɔnnibaga tɛ diɲɛ kɔnɔ nin tɛ laban ko ɲuman ye laban ko ɲuman ye jumɛn ye n'i sara silamɛya kan n'o tɛ Firawuna sara ka to a ka masaya pilɛn na a ma k'a bolo laban ko ɲuman ye Karuna sara ka sɔrɔ nafolo min b'a bolo Ala ko inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa nafolo min b'a bolo a nafolo magasin clé o clé dama ko cɛ tan bɛ ɲini ka dɛsɛ a kɔrɔ mais a laban ko man ye dɛ Ala ko di fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansuruna wa ma kana min al-muntasirin فأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويك أنه لا يفلح الكافرون تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين أقول غيرا أنا كان نفر باي mamuru kumika nataka waltigala mamuru kumika nataka jorola ulu tlela tuni ko ala nyena uluma kadaka laban ko jugara ulu laban ko majuya o kuma isaraka soro na folo bibolo te laban ko yimay in saraka soro nyema sa o te laban ko yimay in saraka soro nyebela jelembe ndo o te laban ko yimay ne nyona doli bagate o te laban ko yimay ka saki to slamena ala be ko defanyina ako fala tamutunna illa wa antum akana tawka sana te slamena ala kan sa slamena o ko fala ko anga sala ni na me kuma anga kuma fo mi be maw nafa anga kuma fo mi fene tie anga kuma fo mi sababai akuna nyoke yuslih lakum a'malakum ala banga baraw nyambolo wa yaghfir lakum dhunubakum abitla kanga jumu yafa ako wa man yuti ilaha wa rasula mimma min tura ala ko katugo ala kirako faqad faza fawzan azima ko tigila mo ni yoro patro ya rabbi ala kan yoro bada bela dilima ambal ma samaw ni yoro baraka mai ani ni wati baraka mai ani kuma kan baraka ma munu minafo amba ala diri ya rabbi ala ka ke baraka yi ka do an yere la ka tla ka ke baraka yi ka do islamiyana ka ke baraka yi ka do anga jamana munu yeni o barari organiser ka ke baraka yi ka dula ala ku yo on chaya islamiya ko akbar fele to min kono ala ka baraka do toyna halif ala ka sabati ulambali kuma bela helema o ye qur'ane ni kana bela nyuma o de ala kira ka tasrai wa ko bela juma o de ka sira kura kire dina kono o be fili wa fili be tasma de kono inna min akhtar mazahir faqd al-hawiyyah fi ummatna al-islamiyyah istibdal a'yad bid'iyyah bi'ayadina al-islamiyyah ambal maw balaw fili pami ani fitna bami ani danger bilibili bami no de be kera sababu ye ka an islamaw ka an yine ka here ko ka an yine an ga bunya ko ka an yine an ga karama ko ka an yine ka fo ko je bele jine be ka nyebo an de febi mi ya fo dala mi ma o danger kera mi ka fo ko an yire fene kera tuni ka yine an yire ka dina ko ka fili an ga dina ma ka sɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka nin diinɛ in de k'a ta ye ala ye fɛn di nin diinɛ in ma a ma fɛn min ɲɔgɔn di diinɛ si ma ala kira b'a fɔ salawatullahi wa salamuhu alayhi ko anw silamɛw misaliya ani kitabuyankatigi minnu tɛmɛna an ye n'o ye yahudiyaw ni nasaraw ye ko a misaliya bɛ komi patron dɔ ye baarakɛlaw ta baara la a ko jɔn de bɛ se ka baara kɛ ne ye k'a bɔ sɔgɔma ka taa se midi ma n b'a tigi sara dɔrɔn min ko yahudiyaw ye baara kɛ ala ye ka bɔ sɔgɔma ka taa se a tigi ye ka bɔ sɔgɔma ka taa se wula ma a ye dɔrɔmɛ ka bɔ sɔgɔma ka taa se midi ma a ye dɔrɔmɛ da a ko jɔn bɛ se ka baara kɛ k'a daminɛ midi la ka taa se lansara ma o tuma na n bɛ dɔrɔmɛ dɔ fɛnɛ ma dɔ ninnu fɛnɛ ye baara kɛ ka taa se lansara ma a y'o ka dɔrɔmɛ da a ko jɔn bɛ se ka baara kɛ lansara seli kɔfɛ ka taa se fitiri ma n b'o sara dɔrɔmɛ 2 o tigi ye baara kɛ ka bɔ lansara kɔfɛ ka taa se fitiri ma a ka tan ka suru o kɔfɛ a ka tila tuguni ka sara caman ta ko tuma min na ni patron ye 2 d'ale ma non seulement a ka tan surunyara ko tɔ 2 y'i kanto ko ma lana aktharu amalan wa aqallu ajra
akiradi awni ka bara boyena ka teme ninka awni ka bara kuntala jena ka tema taka mais et puis aleka saraka tia ka tema on taka akuyana nyi laidu min tani na uje ma dafawa kwawo ko me ko ni mingi ntatenga warewa kwawo zalika fadlullah yuti man yasha wallahu dhul fadl azim awni ni islamu awni kitabu yankatibu ni yawi na sarauti uye shimi ke je kono aw ma ka kono uye wati min ke ala patula ma ka kono me katlaka aw fsa ka tebuka fembela kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas aw ni kiram man to bela hera may bal maslamu mais pourquoi aw metlaka nyebo befe muya sababu yayi ka sababu yaka amanga dine do anga dine dombalia au danger au de flek ka ke fo aw be ka islamo ka seli no islamo ka seli hera may seli mi ba ke be baraji surala ibe kula dia surala katla ko toy kata fenke femi na be tla ka kula goya lasima wa danger ba islamo ومن هذه العادات البدع المبتدعة التي انتشرت في الناس انتشار النار في الحشيم ظنا منهم أن ذلك من الاحتفال بعيد رأس السنة وهو في الحقيقة الاحتفال بعيد قديس سيلفستر سان سيلفستر الأول بابا روما 33 في الكنيسة الكاثوليكية كما سيأتي بيانه فيما بعد. أقبنا مدولا أمريكا أنيني سيلباي أو ينكا سلاميا سيلي هيرمان با أنيو توي كتلا كتا سيليتا سيلمي ناكا سولا أبي كونغويا للاسا أما أبي تلاكا دوغياما للاسا أما أبي لاغوشيلي للاسا أو ينما فلو نوي سيلي سيلمي ni amba fola ko nasaraw ka seli ko nasaraw ka seli kumara be fo kumaro la ko isa ka bangeni seli do kumara be fo fena ko sayeleme do ambalma samo arke ko yere hakika yere femie isa ka bangeni kote wa okmana fene sayeleme kote isa ka bangeni kote sayeleme kote ni flashi dote ite biblu ye abada biblu shima fiyena ko isa ka bangeni ko biblu shima fiyena ko sayeleme ko biblu be mune fo awyena ko fête de Saint-Sylvestre. Fête de Saint-Sylvestre, c'est-à-dire Saint-Sylvestre quand naissance. Saint-Sylvestre est Johnny, aminana Saint-Sylvestre là inshallah, mo Johnny do. Ok mana an ko ni be ka fêter ko sankura de otewa, mais Saint-Sylvestre ka seli. Saint-Sylvestre est Johnny, inshallah anga kuma bila sama. تعرف العيد لغة نفرق سلي كرويد عرب كان تبو كاكمانا سلي كرويد شريعة تبو كاكمانا سلي وبامبا فسلي أكرويد. قال الشيخ ابن العثيمين رحمه الله عيد اسم لما يعتاد فعله أو التردد إليه، فإذا اعتاد الناس على أن يعمل عملا كما لو كان كلما حال عليه الحول صنع طعاما ودعا الناس فهذا يسمى عيدا ولأنه جعله يعود ويتكرر. عثيمين رحمه الله دينك رمغبا على كهنانا علي اللي بك السلي يريد تعرفوا فاني سلي كرو أكو سلي ما نفوني فمي كلا دايل فمي كلا لا تكوي ناكو بك تاكا سكين كتاكا سكين ka fenke lada min be ka taka sigi kuma be abe ka taka sigi kuma do abe se ka ke taka sigi be se ka ke kle koyi abe se ka ke dokun koyi abe se ka ke san koyi ko ina fo sita momi aya organiser ka lada ka fo sawosa ne be dumini tobi ni san yelemena sawosa be dumini tobi ni san yelemena abe fama ko seli koro de yoyi fembe taka sigi walma waliya min ni takatigi be kala o le to ko seli arabu kantigu ka korola de min ta sharia ka koroy mais hanna sur sharia bata okmana seli koroy di ako seli koro o de ni cheikh al-islam ibn taymiyyah rahimahullah aga dina karamu ba mi
n'a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ ka philosophie gosi philosophie ma s'a la si kɔnɔ philosophie fɛn o fɛn tun b'a ka karunu na a y'a bɛɛ gosi n'u ka philosophie ye ka ala ka diinɛ lajɔ o de ye ibn Taymiya ye n'a ka kalanden ibn Qayyim al-Jawziyya ninnu tɛ mɔgɔ dogolen ye diinɛ kɔnɔ silamɛw ni karamɔgɔba in fɛnɛ bɛ ka seli kɔrɔfɔ ye a ko di eyidu a ko seli ko al-eidu ismun lima yu'adu min al-ijtima' al-'am ala wajhi al-mu'tad al-'a'id imma bi'awd as-sana aw bi'awd al-'utbu aw ash-shahr أو نحو ذلك فالعيد يجمع أمورا منها يوم عائد يوم الفطر كيوم الفطر ويوم الجمعة ومنها اجتماع فيه ومنها أعمال تجمع ذلك من العبادات أو العادات ale fene be ka usaymini ka kumai aka kuma ni o ka kuma ka sunyona me ale ya wala wala ka tebe usaymini takaya akodi ko na fara ko seli ko ye togode togo mi ni mɔgɔw bɛ to ka taa ka segin jamakulu bɛ taa ka segin ko min na jamakulu bɛ jɛ ka taa ka segin ko dɔ la aw bɛ jɛ aw bɛ taa ka segin kɛ ko dɔ la i n'a fɔ aw bɛ ka taa ka segin kɛ san na walima aw bɛ ka taa ka segin kɛ dɔgɔkun na walima aw bɛ ka taa ka segin kɛ kalo la o n'a ɲɔgɔnnaw ko kumana ko n'a fɔra ko seli ko kɔrɔ caman de b'a la a kɔrɔ dɔ ye jumɛn ye ko an bɛ se k'a fɔ kɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ min b'a la yawmu aidin ka yawmi fitr don min n'a bɛ taa ka segin i n'a fɔ don jumɛn i n'a fɔ an ka seli fitini n'an ye sunkalo seli sunkalo sun kɛ an bɛna tila sunkalo sin na an ka jimin don an b'a fɔ k'o ye seli san o san n'an ye sunkalo seli sun kɛ n'an sunkalo seli banna an bɛ seli kɛ o tɛ k'o kumana k'a bɛ fɔ o fɛnɛ ma ko yawmul fitri k'o ye idu ye idul fitr wa yawmul juma don fɛnɛ a bɛ fɔ a ma ko idu a fɛnɛ seli tɔgɔ bɛ k'a la lugatan k'a sababuya kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ jɛ ka taa ɲɔgɔn lajɛrɛ misiri kɔnɔ ka taa ala bato a kɔnɔ o tuma juma don fɛnɛ bɛ kɛ seli dɔ ye o fɛnɛ seli tɔgɔ dɔ ye o kɔfɛ tuguni adamadenw bɛ jɛ ka baara fɛn o fɛn k'a kɔnɔ n'o ye ala bato ni o kumana kow ye a bɛ fɔ o ma ko o kumana ko seli fɛn o fɛn n'an bɛ taa ka segin ka kɛli la nin bɛɛ seli ye nin ye Sheikh Ibn Taymiya ale ka taarifu ye o la wal eidu yanqasimu ila qismayn eidu zamani wa makani seli fɛnɛ n'a fɔra ko seli taa ka segin fɛn bɛ kɛ fɛn min na a bɛ kɛ fɛn fila de soit a ka kɛ wagati ko ye walima yɔrɔ ko wagati walima yɔrɔ fali eidu zamani ka qawlihi sallallahu alayhi wa sallama li yawm al-jum'a inna hadha yawm 'eid ja'alahu Allah lil muslimin wagati ko o ye juma do ye par exemple ala kira salawatullahi wa salamu alayhi akwa yebe ni juma mina akwa ni juma ye seli do ye akwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ke islamaw ye ka fo ko dogoku ko islamaw ka ta faranyoka ka ta ala bato akono o kuma ala kira ye seli to da juma don to la ko seli wa amma al makani ka qawlihi sallallahu alayhi wa sallama la taj'alu qabri 'ida o kumana min ye seli yɛrɛ a place k'a fɔ kuma bɛ an ka to ka taa yɔrɔ dɔ la kuma bɛ an ka to ka taa yɔrɔ dɔ la ala kira ye a kan to a ka kumakan kɔnɔ a ko silamɛw ne bɛna fatu tiɲɛ don mais n bɛna min ɲini aw fɛ a kana ne muhamadu kaburu kɛ fɛn jumɛn ye a kana ne kaburu kɛ seli ye a kana kaburu kɛ seli ye cogo di a kana ne muhamadu kaburu kɛ kuma bɛɛ ka taa ne kaburu ziyara ka taa ziyara ka taa ziyara a kana to ka taa bato parce que ni a y'a to ka kɛ a laban min na k'a bɛna bato a dun kun siran n'o ye fo ka ala deli a la a ko allahumma la taj'al qabri 'idan la taj'al qabri wathanan yu'bad ko ala i kana ne kaburu kɛ boli ye mɔgɔw ka bato amalima n'o ye nin ala kira kumakan ye ko an kana to ka taa ka segin k'a kaburu la mun kosɔn adamadenw kana taa kɛ komi a bɛna taa bato de ko o kumana mɔgɔ wɛrɛ dun ni nin ye kira kumakan ye ni nin ye kira ka waleya ye o kuma mɔgɔ wɛrɛ dun o kumana an bɛ kumana seli kan a yɔrɔ a n'a wagati idan sariya bɛ mun de fɔla seli ma قال ابن العابدين رحمه الله سمي العيد بهذا الاسم
لأن لله تعالى فيه عوائد الإحسان أي أنواع الإحسان العائدة على عباده في كل عام، منها الفطر بعد المنع عن الطعام، وصدقة الفطر، وإتمام الحج بطواف الزيارة، ولحوم العضاء وغير ذلك. ولأن العادة فيه الفرح والسرور والنشاط والحبور غالبا بسبب ذلك. كوك بنا شريعة كودي سليلا ابن عبدين كو فرا كو سلي كو من كوسو كذاك الله تعالى كنيما أني الله كهينه أني الله تعالى كأوكمنا هره أبيكو تكاسيكي أكا جونيه ni wati nun konnana ina fo seli fitini aba fo ka sun antlale ko ko suna abe tlaka fo tuni ko suntige ko anga suntige okbana ambe suntige domina abe ke kuma anye bara min ke sun konnana Allah taala bina anga jurubu bela jelen ya fa suntige do okbana ni me ke nyine sanwore fena be ke o ko fa keme ka watu fena do sumolo inkono ina fo lina to qadri suna nyogonaw ka fo ko kuma abe kata so suma kwalo talabe here min kafsa kateme san bisegini san sabani kalonani baradika ni e osro nyine san wore fene bo osro o chaman o ya alaka here mun be takategi katla ka ampla fene sungolo manaba aw yele dama fene katla tuguni ka nyogon deme ni jakatul fitri ka nyogon nisodia katla ka nyogon la sawa katla ka nyogon nyeji che o here mun be na ke amitla ko baraji soro sawosa koni de seli kuray okmana sharia yeka seli yejmay hukm al-eid fi al-islam seli kiri yejmay islami akon وقد استفاد العلم بأنه لا يجوز إحداث عيد يحتفل به المسلمون غير عيد الأضحى والفطر sharia ko kwatembe kuma kauna nona kachaya hadisauna na Qur'an kulo yafo kafo aw islamo atebe aw nya aw ga nyogon la jere do shi kafo ni seli doye fo donfla o donfla ejme seli ba don ankene kuro ko ka hiji bani kuro kofe o kuma o don no ye hiji kalo tletay abo don ka ga seli doye abo fo ma ko la hiya o be faga mo sagaw be faga mishu be faga mi be kantigeli femi faga bo faga o yanga seli o don aflana o de seli fitini no ye ko na jimi seli an kele ko kakalo kelen sun Allah talai ko woni mino ke alai kan ni la beto alai o kuma tli bisaba wal mam wani ko to man dafa domina o don Allah tala ko ango fene ke ni so dia doy ni seli fladro ni be an islamo bulu islamo لأن العيادة من جملة الشرع كذاك السلي شريعة دورين والمناهج والمناسك سلاموك تاسر ديدو سلاموك على باتو دورين باتو ديدو وسلاموك تاسر ديدو والمسلي ري باتو ديدو وكوفي تاسر ديدو قال تعالى الله تعالى بافو قرآن يقول لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك على هدى مستقيم ألاكو لكل أمة جعلنا منسكا أكون يبطوك يرى أن يبطوك دون ني على يودي منطون تمنين بلا جلما كايرا كفو منطون منون تمنا نورو نوكا دينة تمنا وكا على بطو دون كمبوبلو وكا يغن لجيرة دون كمبوبلو نو يوكا سيري أو سلامو فينا تابامبلو kwanga na son tukusila ka foku ka nyogon sama Allah taala ka ni dina ina ka so ala kile ka tie dina dama okmona anga to antaka ko kadaka aw ne be tie ka ulu taw bana me aw be min ka o de tie o ko no lu ka seli kububulo aw yene ka seli bambulo o ko ka fo aw ga seli aw be islami ka anga seli kula o de tie ulu tay ya faliti tie de o ko so Allah taala ko wadu ila rabbika innaka la ala huda mustaqim ko weleliki kata ala kasraka Muhammad wallahi bisrami kasrak lenin ja seli ala bato dodi ja seli aw islamo ka tabulo di yala mo wala ka seli o ya aw ga islamo ka tabulo yo
mugore ka seli ya anga seli te muna ka sawbiya ke bato dinu fami ye bato yi aw islamo be ala bato ni bato tomi ani doka ala bato to ami soko ta to ko ga kan ala bato yi an ko ke nanyo ka nye wali wato ta ka kantai ala ta bato wala balma وقد اختلف أهل التأويل في المعنى بقوله لكل أمة جعلنا منسكا أي المناسك أنا به فقال بعضهم أنا به عيدهم الذي يعتادونه دون بغوكا تفسير لا بلا جليك كما يكما كما فو ما كما نقول ما يمي كودي الله سبحانه وتعالى جماعة كلو مانتو دينا ناتمنا كو على يسلي دو بما وبما كو سليكه كودي مناسك كوري okmana yawdiyaw ka seli bubulo nasaraw ka seli bubulo aw yere islamaw fene ka seli babulo okma aw ga an wasa do antala anga ulu tawe ku to ulu kadaka anga fen dote anga bato dote wala balma islamaw فالعيد في حياة الأمة لا تكون إلا بدليل من الشرع okmana seli aw islamaw kam antla man to kan yana ma yakono أتك كأبدا هناك الشريعة كجمركين فالعياد من العبادات كذاك على بطولي فمي على بطولي والأصل في العبادات التوقيت سلي بطولي وته بطول لا سلي الشريعة كلنا كو بطول بلا جلين كلي بالينو فو الشريعة دي كافو كاكي وكمنا ينغالي بكي أنفلين يكا واجولين على بطولي awo ala batulu mais mune koso abe abena wajulu ke yala dalu babulu kaga wajulu ke wa ama ko awo dalu babulu anga dalu ye jube Allah taala ko fazakir fa inna dhikra tanfa'u ko wajulu ke ko kadaka wajulu be munu nafa fazakir in nafa'ati dhikra ko wajulu ke kuma mena niyaye ka fa be ka mo nafa o ba yirana bato pe de beti bato ni islamé ba ke nat atike bato ya abada fot la sharia ka fokake on teka ke abada fot dalu islamo ka dalu ta yoro yibe qur'ane kota hadisa kota qur'ane ni hadisa okuna no ma fon feke batoy abalma sema o te batoy okuma nga hakito yoro la islamo orola fala yajuzu li ahadin an yata'abbada bima lam yashra'ahu Allah ate daga silamesiye e ka bato sike fo ala ku ka minke alo tala ki ka ke todi aba fo ki ka ke abina na ka tide ti ka fo ko aka tide ka fo ku ka fo u ka keta o kuma ala kiran na no na todi ka atikana awma mun ko so min kadi ala ya ango don femi mande ala ya ango don femi e bato ya ango don femi te bato ya ango don ko ba ala kiran fo salawatullahi wa salamu alayhi ma baqiya من الدين ما يقرب من الجنة ويباعد من النار إلا وقد بين لكم كفاي ما تدينين بلغو إسلامه فين كانك أو دو الجنة فين كانك أو يرمى جانك بو جانب مما على كلا كوكوا بيفورك بابانا فكمنا بديهم وبايرا أنا تسا كفوسيلي على باتو دي على باتو تكاكي فالشريعة كافو كيكاكي قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله الأعياد الشريعة من الشرائع فيجب فيها الاتباع لا ابتداع شيخ الإسلام ابن تيمية كو سلي بي كو على باتو دي كو على باتو دو جاغو يدي دو أمبتو على كلا نكار تاباو كو على دي كو تبع أنغا على باتو سكريا أنيري kafoko ne hakila ni kai koke ko ye batoye o ye fen fudi ibolo te batoye ko kadaka sharia di do sharia mi fene do fene ajagu ali no anga tuwa ala kira na kan sahaba ko de ali na anga salafu nyima mun temena nu yi tura ala kira ko ambe tukulu ko de ante ka ko kura wala kire seli wo seli ambal ma as-sama wa amma fi al-hadith قد ثبت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان لأهل الجاهلية يومان في كل سنة يلعبون فيهما فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة قال كان لكم يومان تلعبون فيهما وقد عبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الفطر ويوم الأضحى رواه النسائي وصححه الألباني رحمه الله وقف بدمه
amina Anas ibn Malik la ala kila nemani kitibama anana Madina kuma mina nana na kanisi Madina kana Madina sigiki o yasro Madina kaw seli don flaku bobolo no watu siratro Madina kaw bo don ke feti bilbil bay ala kila sallallahu alayhi wa sallama ayu keshoni ayu abatite ne nyabala ni sai kono ni saosa awe kani don banu awe kani don fly ke seli mune koso uko kadaka ala kila depuis ambe la wala ni anga tableau de ni samana teni watima amba ke feti ala kila kuma sallallahu alayhi wa sallam awa aka feti kundo yani islam ya kanauma fadaka au islam islam na le ko fetisa au kani seli ayabla pew akana ni seli fetebli muna kadaka ala seli dauma min kafsa katima au kani selika min barajika bo akani seli min bi alaka yafadi au makatlaka alaka jere dauma o kafsa katime ni selika o seli jume o de seliba ani seli fitini ay do pew la da ko tebli de ayabla kadaka seli batoli amal ma samawu فوجه الدلالة أن العيدين الجاهلين لم يقرهما رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تركهم يلعبون فيهما على العادة بل قال وقد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الفطر ويوم الأضحى أكما السابل ما أمد لسرج مجوان تانيك مينا على كلا يسر النمبيوكو كسلك على كوكو تيوتي ما ناسر السلطة على باتوي على كلا كما فعلوا باتيتي أبسيكا وكان يكون على كوتي كبا ما على كوتا فنفي وتوا ما على كلا ما فوتيني على كلا كما دي كو أو بكني ميكني سليه باتودي okuma tebe neka autoni keli la bli mina na bateau ta dauma mina bateau dauma kadaka bateau de bateau min tagalendo awe oteni ni ala sosodi okuma na nye selifa ni selifitina ala oda o kafsa katemenika akana ni keble pew akao sembola pew ala bukan doli mo ko limba fola kuma be wal ibdalu min ash-shay yaqtadi tarku al-mubaddal min ni fa falena femina ne ni mine ko ni ta ikani bla okuma ne ni tarakaba okuma fami bla la kiko toino e manga magola blede okuma ala kira ko an ku kani toy ku kani nita okuma ni min tara o le be considérer mi fora ko kabla barama ka ko la bli ambal ma amba fe ka kuma abe ka ta ko mina ay kuma amba fe amba famu kuma kroyi tanki ni sharia ma fo femi makaba ka fo ko ya aunga sili o keli ya o maharam pati amina senyefe kuma jumende bina fo anga sanyele mededo kuma ampele jelebe jamana mi kono sanyele mededo kuma ni sanyele mededo ambe ka fete dro ko pati ko sanyele mena o le ya harami na tura islam ya made muna ala kire na naso nu fena boko sanyele me fete de ke ko patote ala kira de kuma ko mi fleni de ko mi seli ala patodi akeli haramu ya ma atake mi ya ma dagalendo ma ayoke ayeni toy wala mbali ma samaw ama ina Allah ta'ala fa alaka fa melita وقد جاءت الأدلة الكثيرة من الكتاب والسنة على النحي عن التشبه بأهل الكتاب منها ما يلي kuma chama ba kitabu kuno Qur'ani kuno hadisa wala adana kana fo hey au islamu akana yera buya ni yahujawi akana yera buya ni nasarawi ahadisa ukacha akula na kulo ukacha kalamoke Qur'ani kalam kala Qur'ani min kala sisa balma samu Allahu akbar aya pe fo kaba kafa abada au kana son islamu aka yera buya yahujawi ni nasarafi akafsa femiye ne akile oni kanka yera buya efe e bi yera ressemble no emuna e kapsai e kadi ala e katemaka ala kwa yudana ala kwa diminu kuro awele ba fo kula ne kono dongodo aga fatia abe ka fatia mi kala angu da wasa dolawa angu fatia la chori ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim wala dallin
kuranɛ tafsiri bɛɛ lajɛlen bɛɛ ko a bɛɛ ko kuranɛ tafsiri kɛla bɛɛ ko o ko ghayril maghdubi tɛ mɔgɔ si ye yahudiyaw ko ala dimina maa minnu kɔrɔ ko ala i kana an fara olu kan maa minnu fana filila fana ala i kana an fara olu kan effectivement yahudiyaw y'a dɔn ka tila k'a dɔn nakari ka tila ka ban ala dimina olu kɔrɔ mais nasaraw ta kɛra olu filila yɛrɛ kana ka boli batolaw nana kana don olu ka diinɛ na k'olu ka diinɛ bɛɛ ɲagamu bolo an bɛna s'a ma inshallah o tuma anw yɛrɛ de ko don o don fatiha kɔnɔ ko ala kana an kɛ olu ye e ko ala ka n'i k'u ye ko parce que ala y'u danga e ko ala ka n'i k'u ye ko parce que k'u fililen don o kɔfɛ e ka tila tuguni k'olu ka waleya ta ka baara kɛ n'o ye sisan ha o ye de aljamu bayna mutanaqidayn aljamu bayna naqidayn fɛn fila minnu tɛ kelen ko ka tila k'o fɛn fila kɛ kelen ala k'an bɛ sababu ala ko di kuranɛ kɔnɔ ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين الله سبحانه وتعالى كما بني إسرائيل كوكا كوكا في تمنتيا على النبي يوم يدوما أي مسا يدوما أي هرسو بلا جلك بني إسرائيل كوي أقوى كلا كوفو سيفنا كتموكا أدو في زمان عالمهم وكا أدو ما كم يكون أدو ala de y'olu fusaya ka tɛmɛ o mɔgɔ bɛɛ kan o don ala tilala ka fɔ tuguni ko di ko kɔfɛ sa muhamadu o kɔfɛ a ye nin aya in lamɛn o kɔfɛ ne sɔnna ka sariya di e muhamadu ma ka tila ka taasira di e muhamadu ma ka tila k'e bila taasira wɛrɛ kan min tɛ olu ka taasira ye a ko o kumana k'i kana tugu maaw ka taasira kɔ maa minnu tugulen b'u ni dugu kɔ k'a sababu ye kɛ n'u kun tugula u ka kitabu kɔ u bɛ limaniya e muhamadu mais u y'u ka kitabu kumakan bɛɛ to yen k'u ka sariya bɛɛ to yen k'u ka diinɛ kuma bɛɛ to yen ka tugu ni dugu kɔ k'o kuma muhamadu ne nana ka na nin sariya min di e ma o kumana e ka tugu i ka sariya kɔ i kana sɔn ka tugu ninnu ni dugu kɔ parce que o tɛ diinɛ na bilen i kana tugu kɔ o tɛ diinɛ na n'a fɔra ko maa min tɛ diinɛ na e diinɛtigi b'i ka diinɛ bila ka tugu kɔ a silamɛw n'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ kalama n'i b'i ka diinɛ dɔn o kuma balima an ka hakili to an yɛrɛ la an kana tugu ninnu kɔ dɛ ala ye mun de fɔ a ko ninnu tɛ k'e kari ka bɔ foyi ma u tɛ k'i kari ka bɔ ala ka ɲankata ma n'ala y'i minɛ u tɛ k'i kari fana k'i don alijɛnɛ kɔnɔ fana ni ala ta'ala ko k'a bɛ hinɛ i la a ko ala ta'ala de ye mu'minu ka kotigi ye ala de ye ala ye sinayabagaw ka kotigi ye ala k'an ka kotigi o la an balimaw a tɛ bɛn fewu an ka ninnu ladigi akhbara subhanahu annahu an'ama ala bani isra'il naam an tɛmɛna nin kuma in kan o kɔfɛ amalbaw amma sunna na n'o ye ala kira ka kumakan ye hadifa joli nana min b'a jira k'a fɔ vraiment an kana an yɛrɛ ɲɛbɔ an kana an yɛrɛ boɲɔgoya yahudiyaw ni nasaraw fɛ a dɔ ye jumɛn ye qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum ala kira ko maa o ma e y'i yɛrɛ boɲɔgoya maa wɛrɛ fɛ min t'i dɔ ye e y'i yɛrɛ boɲɔgoya fɛ k'i yɛrɛ ressembler n'a ye ko kuma lahara don n'a wulila ka taa jɔyɔrɔ min bɛ jɔ ye o kɔrɔ ye maa minnu kɛ bɛ k'u yɛrɛ kɛ ko olu ye silamɛw ye ko mais ko ce sont des islam modérés c'est-à-dire nous sommes des musulmans modérés musulmans modérés ça veut dire anw ka silamɛya an b'an to an ka silamɛya kɔnɔ mais a t'an bali an ni yahudiyaw ka jɛ k'u ta kɛ a t'an bali an ni nasaraw ka jɛ k'u ta kɛ anw bɛ silamɛya kɔnɔ ni don min na ni bolitigiw wulila an bɛ se k'u fana participer an b'an ka silamɛya kɔnɔ ni don min na ni nkalontigiw wulila an bɛ se ka far'u kan parce que anw ye silamɛ sugu minnu ye nous sommes des musulmans modérés aw ye silamɛ moderni de b'olu bolo quoi l'islamiya moderni ala kira ka silamɛya tɛ bilen dɛ silamɛya moderni olu ye kira ta moderniser quoi parce que kira m'a faamu ala kira c'est-à-dire il n'était pas diplomate
Il n'était pas diplomate. Diplomatique n'était à la créer quoi, parce que créer qu'on dialogue nos codes. Donc vraiment il faut essayer qu'à essayer qui est ouvert. Parce que quand dîner, au moins ami mon on veut que dire quand dîner par là quoi. Comme il n'a pas un Mali islamien avec tout le pays islamien. Mali Colombie. Ni politique ou la Mali on meuli. Ni Yaoudia ou la meuli. Ni Nasara ou la meuli. Ni Islamo ou la meuli. On y a du ça. Alors qu'il y a man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Okma koni yena boyogoya mbami fa yodoy. D'accord. Okma ni politique wila nanya ressemble no yo kwa nyulu doy la hara. Yaudia o mana wili nanya ressemble no yo anyulu doy la hara. Nasara o mana wili kwa nyulu doy la hara okma au meta fajima ama yela fara sawa. Antanji jaga to antanji ka waslamo. Anga nunu tay to bulo galone do. Ale min dama kafsa islamo. Ala kiraka ni hadisa ka suru mais hadisa kuma kan ka bone akon mama yira bonyago ya mami fe yodoyi ala kana bonyago ya ofe islamo ala kana nyebu fe wa ko fe tuguni ala kira sallallahu wa sallamu alayhi atlaka hadisa wala fa tuguni akula taqumu sa'a hatta ta'khudha ummati bi akhdhi alquruni قبلها شبرا بشبر وذراعا بذراع فقيل يا رسول الله كفارس والروم فقال ومن الناس إلا أولئك رواه البخاري على كلا كو جيه تولي كو بجيه مي كو تولي كو فالي على كلا بانتون ukata muneke fale ala kira manton kata chegli munun temena jama kulu kol folo munun temena ko fo ala kira manton kata ulu tegemine katugu ko u senda yoro mu bu senda nu ye vizira nu ye nongonta ambe nongonta nu ye sibirita ambe sibirita ko ambe tugu ko de hazwa na'li bi na'li mislan bi mislin ko ambe ku ye véritable u ye fe kamba beke o de mali ambe tugu mina mali kono bi ni groupe fɛn wula i b'a sɔrɔ malien sen b'a la amalima samo o bɛ se ka kɛ cogo di sa o kuma aw ye joni ala kira ko ko n'o kɛra ni kuma fɔlen sabaw y'a ɲininka ko yala persiw ni romains wa ko aw bɛ tugu joni kɔ olu kɔ bilen nin bɛɛ tɔ t'an fɛ yan ni tasuma batolaw wuli an bɛ wuli tasuma batolaw mana wuli an silamɛw bɛ wuli ni okmana ni nasara wila be wuli Noël min filɛ nin ye kana an b'a fɔ ko Noël ou 31 wallahi anw sen ka bɔ anw ka ko ka bɔ ala ka tɛmɛ hali nasaraw yɛrɛ kan an y'a kuntigiw daminɛ an denmusow n'an denkɛw y'a kuntigiw daminɛ a n'a kunkolo kɔfɛw daminɛ kaban a samaraw sanna kaban a sɛ minnu kan ka faga olu wariw farala ɲɔgɔn kan kaban o tɛ wa munna ko parce que ko Noël sera ko 31 sera joni ka ko kafiru ka ko islamɛkɛ bɛ k'i cɛ suru la amalma ala kan be sababam mais ala kira min fodi ni ko na an yere bon mu fe ko kuma na anu bela jele kile ala kana an bu fe o ko fe ala kira ko sallallahu wa sallam alayhi aka hadisa kono akula tattabi'una sanana man kana qablakum hadwa al-qudwati bil qudwa hatta walau dakhalu ad-duhra ad-duh la dakhaltu ma'a ako awslamu wallahi aw binana tu yahudiyaw ni nasaraw ko n'u senda yɔrɔ abaw senda ko hali n'u donna koro ka wo kɔnɔ k'aw silamɛw bɛ taa dɔn an ma kɛ ten bi wa yahudiyaw ni fɛnw anw kɛr'u ka fɛn bɛɛ bi ni maa min to ye bi ko e ma ɲɛma e ɲɛma dɛ k'a sɔrɔ anw ka silamɛya de ye civilisation diinɛ islamique o la waati ka lahalaya kosɔn fɛti minnu b'an bolo a fɛtiw ka ca an bɛ fɛti minnu kɛ fɛtiw ka ca fɛti ka ca a fɛti dɔ ye jumɛn ye a fɛti fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o de ye fɛti min kɛ ra'su sana n'o ye sayɛlɛmɛ fɛti ye mais a base ye jumɛn ye sayɛlɛmɛ fɛti base ye Saint Sylvestre o ye joli Romains u ka papu 33 o papu fɔlɔ o de bangena ka bɛn 31 décembre o papu fɔlɔ de bangena ka bɛn 31 décembre ma n'o ye Saint Sylvestre o Saint Sylvestre ni mun de kosɔn nasaraw b'a ka nin bangeni fêter u b'a ka bangeni fêter k'a sababuya kɛ
ale de kɛra sababu ye ka Constantine masakɛ ale de kɛra sababu ye k'o tuubi ka don nasaraya la. O Constantine masakɛ min donna nasaraya la o nana kana baara jumɛn de kɛ nasaraya kɔnɔ. N'i ye Ala b'a f'u ma wala dɔɔlina a b'a kun ye a kun filɛ nin ye. Constantine ye boli bato la di masa de don masa min bɛ ka boli bato di. Donc Saint-Sylvestre kelen k'ale ladon silamɛya kɔnɔ o Saint-Sylvestre n'ale de nana kana sigi parce que Saint-Sylvestre bɛ tɔgɔ kɔ a b'a fɛ ka tɔgɔba sɔrɔ Romain jamana kan pape si ma deli ka min ɲɔgɔn sɔrɔ a ye nana kana en collaboration avec Constantine ko kumana ko Constantine n'ale ka hakilila di ɲɔgɔn ma pour que o bɛ se ka chrétienya gérer n'a ye o nana hakili min di ale ye kumakan saba fɔ ko ne bɛ fɛ an ka bɛn a kan k'a fɔ Isa Ala den don walima Ala yɛrɛ don walima Ala sabanan don Ala don walima Ala den don walima Ala sabanan don kɔrɔ ye di ale ni Ala dɔ ninnu bɛ jɛ ka Alaya baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walima an k'a kɛ Ala yɛrɛ den walima an k'a fɔ de ko Ala yɛrɛ a y'a ye Trinité hakilila nana yɔrɔ min Trinité nana nin yɔrɔ la o kuma o nana kana ɲɔgɔn ye kɛ chrétien ɲɛmɔgɔ minnu kun bɛ yen don a chrétien ɲɛmɔgɔ bɛ taa fo chrétien ɲɛmɔgɔ ba hiriga la u bɛɛ nana kana ɲɔgɔn sɔrɔ Constantine kana ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye sujet ye min o de ye Isa Ala den don wa walima Ala don walima Ala sabanan o kuma bɛn kɛra min kan chrétien ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen ko Isa tɛ Ala ye Isa tɛ Ala den ye wa Isa tɛ Ala sabanan ye Saint-Sylvestre ko ne en tant que mon qualité ne de y'aw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye ne de bɛ bɛɛ ɲɛ bi ne de bɛ o kuma na chrétienya bɛɛ lajɛlen sanfɛ bi o kuma ne b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka jɛn n'a ye an ka tugu ni hakilina kɔ pour que an bɛɛ ka don da kelen an ka bɔ da kelen komi min bɛ ka fɔ an ye ko an ka don da kelen an ka bɔ da kelen nkalon kan a ka fɔ ko nin bɛɛ ye Mali silamɛw mais n'an farala bɛɛ ka taa n'i ta ye o tɛ wa o kuma na ko k'a kɛ ten wa ale de sera ka sɔn fɛnɛ tɔw sɔnna maa damadɔ de tugura ko ne tɔw ma sɔn bɛɛ y'a refusé c'est pour cela a b'a ye témoin de Jéhovah ma sɔn Trinité ma témoin de Jéhovah ko Trinité ko tɛ tiɲɛ ye ko a kumakan ma fɔ fo Isa yɛrɛ taalen koro kɔfɛ sanfɛ a taalen koro kɔfɛ san 300 san 25 Trinité kuma nana n'o de ye nin hakilila ye o kuma na o Saint-Sylvestre ni o de sera sababu ye ka nin ko in sabati olu ka diinɛ kɔnɔ n'o b'a fɔ Père et Fils et Saint-Esprit ni de Trinité fa ye Ala ye den ye Ala ye o kɔfɛ ni salima ye Ala ye ni saba faralen ɲɔgɔn kan o ye Ala ye o sabatira ale ka bangeni de kɛra 31 décembre o de fɛti bɛ ka kɛ silamɛw donc sisan nɔ anw silamɛw anw jɛnna n'a ye k'a fɔ ko Ala ye saba ye wa baasi tɛ ni anw ma jɛn ni Ala ka sabaya ye maa min ye Ala sabaya sabati o ka bangeni fɛti anw bɛ sɔn ka don o la wa n'an m'an ka diinɛ kalama Ala kelen kɔrɔ kɔ k'a fɔ kuranɛ kolojɛ la laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salat a ko maaw kafiriyara siga tɛ kafiriya min na mɔgɔ minnu ko Ala ye sabanan ye yala an bɛ sɔn ko Isa ye Ala ye wa Ala kelen kɔrɔ kɔ ka Isa yɛrɛ introduire ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahayni min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta Isa ko Ala ye Isa introduire lahara Isa ne ko de y'a fɔ maaw ye k'u ka ni ba kɛ Ala ye ka ne Ala to ye wa Isa ko saniya bɛ Ala ye ne b'o fɔ de o ye ne ka droit ye wa Ala n'a sɔrɔ ne y'a fɔ b'o dɔn ka da kan bɛ ne dɔn ka tɛmɛ yɛrɛ kan Ala m'a fɔ ne ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum Ala ye min fɔ n y'o de f'u ye n ko a ye Ala kɛ kelen ye n'o Ala de ye ni Isa ka Ala ye n'o ye aw ka Ala ye n y'o de fɔ Ala tala ko qalat al-yahud Uzayr ibn Allah
وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يفكون ها ala ko yawdiyaw kulu ko uzairi ala de ko nasaro fere ko isa ye ala de akoni kafiriya kuma de ubulu kafiriya kuma minaka soro ani maka mushriku ka kuma kan bekele nu ko meleka ye ala de muso fa ala ko astafa al banat ala al bani ma lakum kayfa tahkumun muso ka demuso ka teneta ka denke kaunta ne ne duye danike ne te ka tlaka demuso sugandi ka denke ka soro demuso manda awye fa iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswadda naw doye demuso soro manda awye ako ko neta ne ne duye danike mun ko so neta chema ta ka musuman tu o kuma bal ma semo ni kuma nunu ye kafiriya kuma udi o ko fe ko le 25 décembre ko de isa ka bangani kalolu ate bible chikolo ko le 25 décembre isa ka bangani le 25 décembre oye tasma batulauka ala bato doni urome jamana kan ni 25 décembre kun sera oye mogowe mamnu kumbe tile bato ube tile bato kazaka ka dugu ye jamana min na sigilen no nene de ba ko jamana ye suma jamana de tile te bon tile ka boli be ke fo ka tate fo 6 mois tile be bon o kona o tile ka boli do ne be ta belle 25 décembre o ma o fene sigilen no tile bato de la parce que olu ko koni tile bora amise ka senete ni tile bora amite ka ta bara oke ni tile bora amite ka ta ko ke mais tant que tile ma bon anti ka activité fo ke activité bebe jo ola yani tile ka bo uko kube tile fene boloma deme ni tasumai uka jamana koroyan fa fe tile be bo fami fe utara kata ubita dinga bile patike dinga dugu mo bele jele du kono ma kelen bebita ni logo siri kelen o to logo siri takato bla dinga kono katla ka tasuma blala abiti ka kalu fla ka be kamana ko mune ko so ku ba fe ka tile boloma deme pour que tile ka seka olu bɛ taa sigi o tile bato la o de bɛ bɛn le 25 décembre ma maintenant o 25 décembre ni chrétiens de taara ka taa ninnu ye o cogo la u y'a ye k'a fɔ aw bɛ ka min kɛ nin kɔni t'an ka diinɛ dɔ ye mais an bɛ se ka tugu nin kɔ pour que an fana bɛ se ka fanga sɔrɔ n'aw ye don dɔ la bida de don quoi évangélique fɛn mɔgɔ minnu b'a fɔ u b'a fɔ témoin de Jéhovah ko bida de don u ka diinɛ na il n'a fɔ anw silamɛw ye mawludu kɛ bida don an ka diinɛ na cogo min k'olu fana filɛ nin ye ka Isa ka bangeni kɛ le 25 bida u y'a don diinɛ na ten n'o tɛ a t'u ka kitabu si kɔnɔ anw m'an ta kɛ bida an fana ma don wa an fana ma mawludu don an ka diinɛ kɔnɔ k'a kɛ jagoya diinɛ ye wa k'a sɔrɔ fo ka taa diɲɛ wuli diinɛ tɛ baraji foyi t'a la ni jurumu tɛ mun de kosɔn parce que Ala m'a fɔ kira m'a fɔ Ala ni kira ma fɛn min fɔ o ye diinɛ ye wa ما لم يكن للأولين دينا فلن يكن للآخرين دينا إمام مالك كتي رحمه الله كفمي ما كي على كلنا كتابو يديني والله أوتك أو يديني نمك ديني يتوجه جمع ديني من سجل من دوني تلونك مولود توما كي دوني تلونك ألو تولو تلاكو كاكنا تقومو كم هم يوكا ديني من هزوا ولعبا كم هم يوكا ديني كم منا نتلونك كاكنا فراولوكا وإذا مروا باللغو مروا كراما كنوا مغمن دينا مغمن نو تمنا منا كولا دوني تلونغا بكاي رومي كوبه فو يربونا كداكا ما با مانكا كدو كلا نتلونغلا سوتو كاتو تو دا ديننا فينا فمن تي دينا دوي حرامو داندو هل ني جيبه ياكي حرامو نو يا مولودي وانو فنكا لي 25 décembre sorolo de festlamo 25 décembre sorolo au fait ou ka janvier mi namba foko san yelemedu en réalité ulu ka san damine be ke marché di ulu san kalotane kumbubulo ka ko Isa ka nalinye ni san binani ani san woroy ulu ka dina na kalotane ubulo o de kumbe damine marché da kata laba décembre ni dictionnaire lage décembre va foko décembre le 10e mois
On est 10e mois de décembre. Ce n'est pas 12e mois. Ou quand il n'y a pas de au Romain, ou quand il n'y a pas de au n'y a pas de quoi. Zil César de Wulila au Romain quand il n'y a pas de ado allez de Wulila au Romain jamana kata Misra kata katulu yiniga kalo ketugo la lu ya ira ka fo kalo etan fly comme Allah taala ko inna iddata shuhur inda Allah 12 shahra ulu yo kalo flata allez Zil César y kalo flata yeno janvier ani février ayo flata ko farau ka kalo tanta o kera en 46 ka ko Isaka bangeni. Maintenant, janvier, nous va faire janvier. Latin Camino a trop dit janvier. C'est-à-dire, Zamit. A trop dit Zamit. Au Zamit, au lieu qu'à la doye, à la minière, on va faire que les dieux les défassent. À la minière, la flabab. Anya kilometata o ala min to ko jimis o jimis ni zamis ni o zamis ni to talef le janvier là, c'est-à-dire janvier y poli to o poli o de bateau premier aller où il a inventé premier sans follow où il a to da ko sans follow parce que aller quoi be sans croyer avec sans croyer. Maintenant, avec Sankura ni Sankura, on va aller bateau cap 1er janvier. Voilà la raison pour laquelle, comme il tient, nous minana kana ta ni kaloita, allez faire la tournée ou kalo sans kalo foloken. Donc boli de dos, boli mina be kapa. En cela on fait la tournée ka foloka ko boli bateau. Ya subhanallah. Mais dans les têtes d'Ombaliadi, Amami l'islam, enfin, Anganga Dina Yen. Nayanga Dina Yen, Kanya sur Amel Lafia. Angado Ala Bouyamin d'Islam, Abuya Kabu, Afanga Kabu. Nimboli Mimbeka Patu Bolo, Ukoko, Manakwa, Ale de Beke Sawabieka, Okmana, Uluka Nafuloko, Uluka Jamana Jagoko, Uka Herako, Nimboli de Beau Perduma, Uba Bato Kabe, à Toro dans Janvier, Okmana, Ode Toro et Boli Torido. An fana bɛ ka attaque bi ka baara kɛ n'a ye ka tila tuguni ka o don fana bonya i n'a fɔ olu b'a bonya tuguni c'est pour ça u ye 1er janvier sommé parce que Jules César ale de nana ka na ni janvier kɛ u ka kalo fɔlɔ ye n'o tɛ u ka kalo fɔlɔ kun tɛ o tuma u b'a sommé o de kosɔn an balimaw waati n'a surunya kosɔn an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛɛ sababa ma o kɔfɛ seliw ka ca. Seli doyen Saint-Valentin. Saint-Valentin, oye seli mi, oye ko ɲɔgɔn kanu seli. I kanu ɲɔgɔn. Ça dit mana do quoi. I kanu ɲɔgɔn. Ni maa min ka di e ye, o tuma ni san yɛlɛmɛna, e bɛ taa fleur d'o ma. Ni san yɛlɛmɛna, e bɛ taa cadeau ta k'o d'o ma. Aw silamɛw fana b'o kɛ dɛ. Ani Pâques ni, oye o susu tara Musa de la kadaka Musa alo tala ko wa idh wa'adna Musa 40 laylatan o kuma alo tala ye binani ni Musa ni ala kumbe kuma na le binani kono o le binani kono ko Musa kumbe kungo kono akume kungo kono na ina aye dumuni fen do be na ku ya yere je wulula parce que o te soro kungo o de u b'a fɔ végétarien ou ka végétarien o ye mun ye c'est-à-dire ite dumuni fɛn wɛrɛ dun fana kɛra furaburu ni fɛn ko Musa kubo de dun olu fana ka sun do ka sungolo de y'o ye dɛ o pagini o tile 40 fana a tɛ sun ka ɲɛ dɛ u b'a fɔ ko dɔ b'a fɔ a bɛ se ka sogo dun a bɛ se ka jɛgɛ to yen a bɛ nin to a bɛ manamana don o kumana o de ye pagi yɛrɛ kun ye o de ba fana ka fɛti bɛ yen fête de maman o fana bɛ yen baw ka fɛti o kunna ka d'a kan Europe bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Europe ɲɛnamaya bɛ cogo min Europe ni e masa kɔrɔla ka ban
masa be ta de ka taa fili poubelle la dɔw bangebaaw n'u faw bɛ sa u t'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ cogo cogo donc u y'a essayer ka nin don in kɛrɛnkɛrɛn pour que mɔgɔw denw k'u hakili to baw la anw silamɛw ko cogo jumɛn wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira depuis e bɛ seli don o don e bɛ ka ala deli i ba ye e bɛ ka ala deli i fa ye ka ala deli ala ka hinɛ u na mais ninnu ta ye san o san siɲɛ kelen n'u y'o kɛ ka ban o tuma na u ka sira tɛ ba la u ka sira tɛ fa la an balima silamɛw an bɛ waati na a surunya kosɔn kuma in tɔ camanba bɛ yen mais a fɔra ko waati sera an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an bɛɛ sababa nka an badenw nin bɛɛ lajɛlen basi ye mun ye nin fɛti min bɛ ka kɛ ko isa bangena isa ka bangeni a fɔra ko isa ye jɔnni ye olu bolo ko isa ye ala den yala anw silamɛw sɔnna ko isa ye ala den wa anw silamɛw ma sɔn isa ye ala den wa isa tɛ se ka kɛ ala den o kɔfɛ tuguni an balima silamɛw aw b'a dɔn k'a fɔ alahu subhanahu wa ta'ala a ye kangari min da nin ko in na a ko wa qalu takhadha ar-rahman walada u ko ni ala ko den bɛ ne bolo laqad ji'tum shay'an idda i ma dɔn ko ninnu na ni ko cɛjuguba ye takadu as-samawati yatafattarna min ko san bɛ ɲini ka pɛrɛ ko parce que wa tanshaqu al-ard ko dugukolo bɛ ɲini ka ci mun de kosɔn an da'u lir-rahmani walada ko den bɛ ala bolo وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا وعلى ندين سورة مكان إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا فوفي بساني تقولني بي على كجوني من كما بانا يرى من وبعدها لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا ala ko ma ko den mene ala bolo ko nya be recensé ka tila ka be comptabilité la haradon ba be interroger yala abe so ka faro jamaka ala kana fara jamaka wallahi ma sɔrɔ jamana in kɔnɔ wajulu kɛla dɔ sɔrɔ jamana in kɔnɔ ko a bɛ se k'a fɔ ko isa ye ala den ye ko baasi t'a la wallahi l'o y'a mɛn wallahi lazim ko i bɛ se k'a fɔ isa ye ala den ye ko baasi t'a la ko munna dalu ye jumɛn ye ko parce que a kɛ k'a fɔ ko isa ye ala den k'o tɛ isa kɛ ala den ko n'a jɛ i b'a fɔ wulu ye ala den i b'a fɔ ko saga ye ala den wallahi lazim anw ka jamana in kɔnɔ yan nɔ nin anw ka wajulu sera nin yɔrɔ fana ma bi mais ala ye min fɔ an b'o fɔ ala ko laqad ahsahum ko hɔn e min y'o fɔ ko ala ye recensé wa addahum adda ala ko comptabilité lahara do ala bi te interroger bi ti dala kan fɔ ala ye ala ka bɛɛ lajɛlen bɛ sababa ma an balima sɛma a y'aw sen bɔ nin ko in na an ka hɛrɛ t'a la wallahi ni halakili tɛ an tɛ foyi sɔrɔ a la halakili kɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛ sababa ma ala k'an kuladiya ala ka limanaw jidi ala ka laban ko ɲuman d'a ma hada wa billahi tawfiq wa sallallahu ala rasul muhammad wa salamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah an bɛ ala subhanahu wa ta'ala